Nini gunto te kelen ye. Nini gunto mankan wa ni ye dankun ye. Misiri dankuna ale tɛ sigi bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni Balimono cɛ Fulakɛ Fama Bakari Sangare Namara Fama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔni ko radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama Seko ani Dɔnko kɛnɛ fɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ Fɔlɔduma kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye. Anganye wala danguno Anganye wala danguno Beado danguno Anganye wala danguno Dangu meji ashabato Anganye wala danguno Anganye wala danguno Dangu bala bunde Dunduye wala danguno Molo dangu bala bunde Anganye wala danguno Dangu bala bunde Dunduye wala danguno Dangu bala bunde Anganye wala danguno Salam lama dozru ye nalla dozo ya sida kabora dozo la che corona jama dozo ya sida ay bosra dozo na eh ya mani ne jama je ay bosra dozo na dozo ya sida ke bosra lamba corona do wasro dozo ya sida kabora pro baga ya sida amado bolo jamu dozo ya sida ay bosra dozo na Zumana kuna te kono na ro so ya sta tu kamara tena kuruka ya mara fe jo ile ko zumana no so ta no ngamwie ay bosra do zona kama mere ga ya bla ule to mai ro ay bosra do zona ke bosra lamba kono na le so ya sta tu kamara jo boja la ke se kono kan ka boje mo no so ta tu ngamwo ay bosra do zona Tiadugo marabeni ko Mayam ko sama ta baro ni sene baro wule na waso ta dunga vie mayam ko ay bosra do zona na ina bra ko ma bari do nyo sa ya ta ma do yese ko la suni ndongoro base kine che dugu yota jaje mari bile dugu nota sule bile dugu yota suliba
Fayon wana bani ya dugu yota. Ke botra la ma korona dozo ya suta tunga. Kai botra dozo na ka. Kai botra dozo na ka. Ke botra la korona le wasoro. Dozo ya suta tunga bora. Dozo ko mi ngale do kolonya ba ne no suta tunga. Ka kolonya ba si so wole che. Gogolo ba fende. Kai botra dozo na ka. Botrala, tamaño móvil de Jisunu. Somane gunale da gunoye, ane no suta tunga. Ay botrala, tunga. Ay botrala, tunga. Ejo ba besi economy la jesi. Kramago. Besi economy la. Kele fasama ke durunga yewade. Kramago auniko. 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 Corona leche. Koni ya teta gambani. Jaki masuta dunga mela. Kramago. Kajira du ya denga wele sama ko mara fe wele ka. Kramago auniko. Kramago auniko. Safe proje bereja koroni sa. Folini tantoni wala ñuma don o be di kanubani la debaw kelen kelen bela jinema radio arkansel kanubaw ambe aw bela jinen soro ni ka aw fo aw sigiro la ni watina ka ke to ñinin ke aw fe aw ka jem kami ni ambe ale wule ko dankun kene membe sigi socha ni kungo che gingirene fi si mo sekani kankuru ma balu tekala jelma ulu ye karo ka foni nye o wati sele bikli gaina kata soro kuma kusuina kolosilindo aba jakti radio arkansel directeur kata se ko kenchini aidra alema yaya sama ke sananguruni yaya radio arkansel ni rezuma milon katge di nyama ko konna ulani watina ba mako ka fe rezuma milon nyama ba kramo be kay kone ska suko ka chen kele ni watina olube la kolosili blun kono e keren keren nyana kramo amadou musa alebe la kolosili blun kono ni watina ambe ful kren kren ninta ka di buguni ananu kan dugu dunso kelen kelen belajene ma ka fo awma awniko aw danso awnita anegweni naga krafe ne kuma galama yaw denke no balma ke bakar sangare na mara fama ina fo krolen ko ne be aka aw baroni ka awla ni sodia ro ka fo miye anka manden kromaye no e anka dusun ko ni kata balamola ka di awma kelen kelen anka dusu ko baw fenfen ni ulube ninka aw bonyana fina ka ro ka fo ni bi jancho ale damnele ko kenjini aidra ogunka ambe fuli danga soma uduma waimba ujinetigu ka ro ka fo ni dungbe fenfen ni ulube ambu belajene soro ni ka fo bikli gaina ku belajene ni ko ku danso ko dankun kineka ambi jen ka sirade karamo Musa Bile alema fadugo samnika kalande kabo kita ka ufi
Aya sama ke big lege bedi donso de na ba kelen kelen bela jene donso ngon kan baw fen fen ne olube granya lanka donso baw fen fen ne olube jene ay dra ka dam na nga kube daw asanga to dala dugu ne region fa on ma ke be ni wati ko e sokolendo radio arc-en-ciel ma fo aw ma ko ni ko danso ba kay mawlu no ndawala dek le gay na mbesi jo professeur Bakar Kamia gawlo no ndawala wala so normal ambale kono Bakar sa na mara fama ko dagani be akaw baro ni gawla ni so dia sanga pidru ni kono to bonyanko ay mawlu no ndawala banjina idra sanga tan kelen kera la ka ba gayawlo ni ye kiri ko dagani je kalo kle kono to samba flani mu ani nani ko tedi ani sabute donso vale kodi uluni ndobila ko tedi ani sabute donso vale gayawlo ni ndawala ko tedi ani sabute ko dagani sabuta donso vale ay mawlu ni ndawala ko kanjini ay dara donso vale bamanga na koro de binywana ko dagani ko tedi ani sabute ko ere fana tegu ani sabute ko dagani ko bi ani sabudu mamunu ko kanjini ay dara mo sabuti gi mo lu soro nga lu fo big ligay na yallole ay mawlu ni ndawala ko kanjini ay dara ni sabuti ko fo dirima yallole ni yawlu ni ba klisi farafina dungbe kelen farafina doni dungbe kelen kelen bela jene mono manga manden koroma dagani sabuta munu be kuro jani manden koroma kanjini ay dara munu yera fana bisika kuro go yani manden koroma ay mawlu ni ndawala kama nansigira jemu kain ko antinyina lu ko ni yawlu ni antinyina lu ko dagani sabuta ko kanjini ay dara sabuta kaboko donso vale ay mawlu no ndawala ne ma fo we nganga juru fo kono nunu ye waju kono we wa mawlu no ndawala ranguru ni yaya ne ma delika fe ngodu so ngoni yebuna na madem bla sira le sira do fana ya sabuta ko kama juru ro gushibanu balale denjuru ni bajuru kata se sang bajuru o gushiba munum be bikle gayna ko yawlu ni ndawala kanjena idrambu fo manden kroma ba ken nga tiba ko munum dusula bo ko kanjena idra nga lu bla nga ko kuma bo ke donso manule ko yawlu ni ndawala ba ke ko munum nga chafana benendu dunso ya nga dusukura de oluma bikle gayna nga folo yolota ko ejone ko dunso ko dagani sabuta kanjena idra somo basro donso uve doma we rafana basro donso uve tinatiku basro donso uve waimba we rafana basro donso uve ba donso ngoni yere fana kanumba we rafana be donso ngoni fana sro donso uve to flama da to kelepe ko donso ngoni dagani sabuta jemu kan to e dankun ke fembe dankun na ko fente dankun na ko ni ndobla amo bo balule kaya uluni ndawala ko dagani sabuta ko ganyi na idra donso ngoni je bani donso ngoni animateur uti kelenye ni sabuta angoli bom sabule e mawluri to ba ko ganyi na idra donso ngoni animateur yere fana ne suma ke tekelenye ayi ngoni fula we donso muso ye to donso ngoni animateur yere fana ye donso muso ye te nge mama bo lutan olu muso de olu ye de ay mawluri ndawala ne ma fe ngum manden kadi agawluri ndawala ba dama kaka bela jenena horombake ne makala ere fana baake grashia oshia akuma kan ni yakala ne ka abene be da ko ga kuma do be ke dozungona ni materu da ayi o ta do ere muzale agawluri olum to so ka foku ne jelu be fa ko me kuti bala ai ni ye nyamakala wani ye dozungona ni materu ye dozungona ni materu dam fra do de be olu ni nwan yorole ay mawluri ndawala saro ko te dia ni shabuta angoli yorole yorala uluni ndawale
bela jenen ko nem se ka je ka barka ko ngaw bela jenen ti se ka je ka fo nyam fe ko nso ay dambe dusu ngona ni mater jam ka mi na bi ke abi fo de ko don so ko ni don so ka kena de don so de tat engineer aka ka dusu ngona ni mater ka dai dandana mai ntika fo ka makro mat ramo ba ye mi rana aka kan wati do la ke ko engineer idra nga do klingla nu fana nya Zadani shabuta Kuri wayazane ayabroni jaramba kawa ko na ke ba chara kolonde bi chara ajuma klingla umbe ko nyine idra na mana fama kote ay majulu ga amba ko donzo ke shawlo flanglo ningale donzo ya dabla ka ko wora nyini so ma ke shawlo flay masaka ko che masaka ko gla eshi mwala ya masro lahara ere fana kaba ya sama ke nine kumara ko ne kuma ko jogo wani ne ere fana yemma ko ne bobo o kama danda dobana fanfe abi fanfe jemu kan kono ya abi keni donso ka yamoro ere wa fana abi keni donso yere fana tola ko yere fana munu yere fana ba soro donso yere fana fe ko lula ni so dia ka beni donso yere fana ta fana amaka anga bwanga sira ka do sira douka sira munu no olu bina dona na tawla bara ni na gushilu kama machama be olu yake dusu ngoni fola chama temena wa dusu ngona na materu chama yere fana temena munu nyake ketcho nyumala kwani ko genjini aidra maintika foka malagushi de anti malagushi par sabula on nyembi fendo de la nyenfe on embi on senkoro olu tiklenye aha ne se watrawre ni kara blokoro kawfe blokoro kawka salema semfe nakaumaro ngaba wele kabako nyara ko suke wele yaya aflaka wele ngandana nivo awewo kadoninge makobe aflala bolo kabako doso ba ka doso flying dinema ko wajina hydra ni tana intabulu kay ko barsabla doso ke fla de wulla nyu en fait buguni kaw ka umaru ne ba ane nyara ko kaw ka nyara ko ya jan ko ni ntana do maka fla ko folon tana tumbe ketandi so ngon fode tumbe kar ko fon tana do mbawde nyini doso ba fe o wati doso ngon fode tumbe sigi kan tana juru sey fo asigi lemba ka kurunga wati min abakan tana juru sey fo aba fo doso ba ma kaka kan tana don cew dama barsabla wati fana ba soro doso batte men tana do ma wolu de don foli de dankoro ba nyansa o wati nunu na ko kabako wati doso munu yentana ndongo ke ko genjina idra olu de be wuli kelenkele u bela jene mbentana ndo wati do bina se doso ngon fo de bi jot ni doso ngon ye kak yoro ni kelempe ko genjina idra na yi joni tana ni wa ba nyini fe mama yentana ndo ko bela jene ke kan tana ndon kon fo kabako ko genjina idra do miru bi jenya ko tigu o do tamambi ke korole la kalele la ko genjina idra u bora la botugo munu na walla tu ta botugo don kono ndondo wasolo kelembaje ayentana na mentana koro marasa e saba e wasolo ngamanya fiebi madonzo na to e grupu wa wandana na lo na choro wasolo ya ngabora madina de abora masina kana mshuko lajine lakina yu sense kana we batka udara wasolo ya we samuri keleke na yo maboya samuri na nakataka flautu ya doutora nga doutora ya mundura ya luka chata lede ndana tarkula mekoke dosika sitana bodi wago umaro ngaba eni yara ko ya mafe ka fo awi aya kulo madafe ndana ne do nana kala wasolo nyona ngoni ta yoro warata da bi balola la ngi tatai ngoni de flauta ya oche umaro ngaba wuli ka yongo ay wuli ka yongo aflaka to kamane ko mausenze doni
Kawentini Aidara Nindo Nimbala Machamana Barsabla Nindo Sewa Traoré a Yentana Kroma defo Ntana Kroma mi ni abenyini dunso bo fe ina fanya fo kuma wula chugo mena ngantana talembe ka chef la mensigara ne billahi ntana don chew Kawentini Aidara nunu yesu ko jugu kala ye kula gelo mo refana soro ko nasira kungama de ala nyara hoga ya danfeni fileva ya Umaru nega bandana fale na kan ki bawele ni nyororo nyina e para minge ka blade aw nye dodo atono no ka sura mase wasulo ya muso beti sebe bange ay aka mire jona zamburu la flanu kabako asana ni efesenu ete fitri wale zamrula ka ufebi amba asana ne fuseni ambu foye kuni koku danso Nega zamrula maduba ambasro ka foye beklega ina jo ya ndana ni mfawe au ni ndana no ngaka ni santu nyela mana wasolo dozo koro tumbafo ko kandana so dozo munyesere utumbo lulabo ko lu faranyonga ko nyina ndadaba awla okay o sere grupu bebo obita warakalange kono ndo mene atifaga de obita mene ka do jurula kana nai ha kabako warakala ke kono to hey Kawentini Aidara e club ko mayna olu de tumbe bo o flan groupe u be bo bela jenen bita warakala ke kono to e puis uta faga do ba do jurula kana no grupu tumora olu tumita warakalange kono ndo mene o tumina dangu na kana kandike ninga ke ga dangu so dana tumi fo oluwe dana ni juru se fo gorofle awi ma fo somay ama fo more afara dozo de ka afo koro de flen wasolonga oni chiando aya fo nyana ningalo mi nyela rona bora wasolo ya bare tumani ya fo ne ko misana ambo ngone fola koro ba do ngabia fene de tundo Mongolomba ala tume tonki barobo ni ngwani ila kana so wara kala ngolo la lodo okera ete fitri wale ini kunu wonne ni bi araki malika baro do ngone warakala kenne warakala ni kunu wonne ni bi o pare yefuru siri lodo wara kala ngolo la okera foli kan ka ke bae ke nyele barika Umaru ne gaba barka da ra sabaye ni to du mo ga so ja ko ya barka dai bari mo chike ni mo he fendi mo ni ta nyini ne nda e ja ko ya barka dali sikatola bare e ma nyini ay sonde ne ga bloni wa ne de ni wolo mu wala kabako kangwani kala moke ga sokono ne de ni bange mundula makoroba dedo nyeni mange mundula bloni ko te fangelen dedo mate dika keshi shukola badanga fangelen za do ne kashira kabako nyonda afu dara maba afu ida du gololo maba makashi nga fangelen za do ne kashira jaji ki saya manyi bari nye santani kinenge ma afuye fangele nado santani kinenge ngono ne dunu mo muso do ama nyenji da ne nyena o fangele za do ne kashira o de apange nona blete fendo
a tɛ se fɛn na mais kana to a la dɛ sa ka misɛn ka bolo tɛ su a ɲɛ na a ba bi mɔzɔn mulugulakɛ y'a mɔzɔn ma foyi di fankelen ma fankelen ko furu o de kosɔn su na k'an to yan an jatigi muso n ko a ma n ko an jatigi muso kabi tile ganfɛ n y'a k'a kɔlɔsi kabi sufɛ ka n'a kɔlɔsi surafana dun tuma na ɲina n ko n balimamuso a ko naamu kɔlɔsi man dɔgɔ n'a ka ci rɔ i ye cogo min na o to ten dɛ ala bɛ nin sara don dɔ o tɛ mɔgɔ ka sara ye Traoré a bɛ baara la ani yɛlɛ don a bɛ ji d'a ma ani yɛlɛ don a bɛ dumuniw di ani yɛlɛ don taama bɛ ɲini k'a faga senkun kan nka yɛlɛma kɔtigɛ fiyewu ni muso y'o kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye hali ni ala y'i sɔn kelen ni b'i la mɔgɔw b'o wele ko de filɛ umaru nɛgɛbaa ko filɛ ala ye ko dɔ kɛ ye o tɛ kɛ denkɛnin bɛɛ ye n'o kɛra i ye kaban tubabu b'a fɔ fɛn ma ko bayi i b'o kɛ Kokɛtini Ayidara an bɛ foli di alamɛba jɛkulu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma donsow bi fo somaw bi fo jinɛtigiw yɛrɛ fana bi fo domaw bi fo donsomusow yɛrɛ fana bi sɔrɔ ni k'aw fo barisabula Seguba ka nin baro in kɔnɔ a ye munumunu salo kɛ donsomusow ka bonda la ka sababu kɛ don min na a tun bɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka sayɛlɛmaw la k'a dɔn k'a fɔ a ye jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sedu furumusow la k'a dɔn k'a fɔ a ye minnu ye k'a dɔn k'a fɔ a y'o de fɔ ko jateminɛ man nɔgɔ dunanci la k'a dɔn k'a fɔ ko muso ninnu b'a la ka ci kɛ cogo min na u ni nisɔndiya yɛrɛ fana don ten u bɛ yɛlɛ maaw yɛrɛ fana fɛ o cogo kelen fana la Kokɛtini Ayidara a fɔra ten ko n'i ye diɲɛ cɛ kumaba fɛn o fɛn ye i bɛ taa muso ɲɛnamaba dɔ de sɔrɔ a kɔfɛ barisabula a bɛ fɔ ko n'i ye sumakɛba ye i bɛ taa musoba dɔ sɔrɔ a bolo walima n'i ye donsokɛba ye i bɛ taa muso kumaba dɔ fana sɔrɔ a bolo an delila k'o fɔ an ka baro kɔnɔ nin kumaso in kɔnɔ yan ko n'i ye donso duman fɛn o fɛn ye i bɛ taa sɔrɔ muso ɲuman dɔ de bɛ a kɔkɔrɔ barisabula ni ale muso ma ɲa a ka donsoya tɛ se ka fɔ o kama u b'a fɔ ten donsokɔnɔw na ko musonin kɔnɔ kuruma tɛ donsokɛ banke a tɛ tɔgɔtigi banke k'a tɛ setigi yɛrɛ fana banke Kokɛtini Ayidara an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn di donsow ma ni tun ye karamɔgɔ Seguba Tarawele ale ka nɔrɔbila ye Kokɛtini Ayidara an bɛ jɛ ka sira di siyansɛnkaw ka numukɛ kɔnɛ a ye studio kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ k'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale la an ka jɛ ni k'aw duman gale lamɛn ɲɔgɔn fɛ donso den naba aw ni ko aw dansɔgɔ ni ya ladula ni ma yiri lo bamanana jayi tololi gbalo la diya kono ti ma ye yale la bala ko so jama ko ye tololi gbalo la kabako chama mala truda o desra galo janga yi tololi gbalo la diya kono Kuriti ma ye yale la bala ko so jama ko ye tololi gbalo la diya kono Bɔlɔkɔrɔ jafe ni o la Bɔlɔkɔrɔ Sedu jama ko ye tololi gbalo la diya kono tawa la sina le ɲini wula ne so jama ko ye tololi gbalo la diya kono lawati ma ye yale la bala ko so jama ko ye tololi cere la diya kono aye do mi bila ɲɔgɔn na ngani wula ti ma ye yale la bala ko so jama ko ye tololi gbalo la diya kono Kokɛtini Ayidara nin ye donso kuma ye dugu sigi ba ngani wula ma ko ye tololi a ko Tinba ye ɲanina bala kosɔn ko mɔgɔninfin ye k'a dɔn k'a fɔ tulo ni ye gbalo la dabadiri ko bunadamaden yɛrɛ fana ye tulo na i cire fana la tololi cere la diya kono nin ye sɛnsɛnnenkaw ka numukɛ kɔnɛ ye President Asimu Imula jama ko ye tololi gbalo la diya ro Mali masalo ne wala ne so ma ko ye tololi gbalo la diya ro Tayi yale la bala ngoto jama ko ye tololi cere la diya kono Dunya masalo ne wala ne se jama ko ye tololi gbalo la diya kono Mori bo se ile nye wa di jama ko ye tololi gbalo la diya ro
Ni ma famalo ima famalo a mo kwa e tolo le gbalo la diyan kono. Mali masalo abarika diyan kono ja mo kwa e tolo lu gbalo la diyan ro. Kolabura mai mi fungo sabu mo kwa e tolo lu gbalo la diyan kono. Kununya chema dalo ngaya nyini sabu mo kwa e tolo le gbalo la. Jituma Musa bele Musa tume sabu mo kwa ye tolo lu chere la nya kono ogen tini aidara ay bolo kro sedu wele kana bolo sama ma la dru da o te ko nyalo sabu ja mo ye tolo li gbalo la nya bolo kro ka shite bolo kro ka nyagma bibi senzandro ni wala senzandra ba wi ate ja mo ye tolo na fenti la nya ro ba ko matigi ro ba ma jiri jugo na tu ke do dru ga rabu batigi ni jiri tigi mo ye tolo li chere nema dele ka fe kuma so ingono sedu ko jari sedu ma ko jari ko retima ala e trabu sultan woro in kalfa bolo kro sedu la mo ye tolo li tele la nya ro bolo kro ka ke wale tigi ko machama mande minye ni wala kiriba denke anan dolonga la dru la re ne bajene ba denke ni mama denke jala suga sangare kramo ke namandum ya kramo ke tolonga la dru le kay na mbafo kaja to flache ko ne ko kane ko ka danso Burama akana tolonga la dru la de bolo kro ka chetigi sikoro ka chetigi bugni ka chetigi ko ne baye akana tolonga la dru la de mali chetigi ni frafina chetigi ko ne sedu bagayo tona bala bile bala ma sumale bala ma tolonga la ko dru gentine idra ni ko ki yeddo sot mambaye namara fama neti ka donso ya kuma fani ma donso ya roko do kene la bala ko so ko gentine idra ni ko ki yesu mat mambaye adiala ko gentine idra neti ka suma ya kuma fani ma suma ya roko do kene namara fama sama ko gentine idra ni refna ko ki yesu tiki baye ma ko ye tolole chere neti ka setiki ya kuma fo ni ma siro kuma do ko do kene namara fama e ko ne kuma ko te de ke wale ni ya jafrenda ni ma ko ke ko la baye jangi tololi bolo la yala on mi to ma dambe tigi ude no fe tiki ko ne ko gentine idra munu yengalon ke wale musu che jangangi tololi on bolo mi to mawlude no tiki ube mi big legay na wala ko sedu ye tiki jafe nya ni wala salefo ya ma ko ye tolole chere la yala big legay na mbaka kalande ko sedu ka kalambulu be fa big legay na mbu be fo tolole bolo min do ante min do ni na tele na kaba malilla dru la ngani bara angana tolonga la dru la ma fe ngi kana ma kana ko fe ka tanu yete abi fuye ko che chamanya ko ngene edra ne to ko mara kaso ma tololi bolo e mata so mai yale la bala ko ngene edra usikile be kalo ndok na ko ngene edra wal ma bita so we kalo ntigi ye big legay na ambi fuli danga chen tigi ma ko na sen mo che ko na kanu yena la ngoni onu me kanu bodi yede na wena sale bungi kanu yena la ngoni onu me kanu bodi yede ngene big legay na anga buguni so mane buguni donzo ngini na buguni jina tigi ni donzo ngone kanu ba desini ma kan donc on kana yere fana kanu ba radio so yere fana kanu ba ko ngene edra ngu ka kanu ira wala ba wala ci so velengi kanu kanu yenne la kanu ba unga kanu fana be na yalla mali nga kanu yene la do be sana le ne mesa ko namra fa makanga ko enyere nga kalande mugu yengi laydu lay ko ngi kanu yene la to fali kede mugu yengi amita pasaka u fe big legay ngi kanu yene pasaka u gaso baga siriki dumia Kanu ba- fakoli kumani fakoli daba kroma ke ko ne ko kani ko dana mari ngi kanu yene la weji ne idra me kanu bodi anga toro bañ membe isa dumia bay sa ko ko ka fense tamugo arona ngi kanu yene la akono fay mbela jene fo kuma so yingona akoy meso ka tan junior burlay ko ti de ko nga fo ko kabani se me kanu bodi bede ko kabani se sa fana laydu fana wena sale bu aketo bawlem fana lay sa dum ya na karande bede. ale fana test gila damo amma sigi yoro yoro sa ale mak ma da o bero ngi kanu kanu me kanu bodi yede ko enjine ay dra ko mugu yenge kuri abu ngi kanu yene la burlay ko me kanu no ma fo de bay sa de adunda jajali no de
denu nga kanu yenela asabu kande me kanu bodi yabere fole auta dena ko kamuri amba fo dena kune ko kan ko ka dan ko jini Aidara fama da kabri ala kanda matigi me kanu bodi yere sansen ka ko nu muche kone akbarka juru ko kono juru fo kono nyedo no ka bonya do ke na mara fama dena ka ko kamuri kanu ko muri ko ka madeli kanesa ko me ko kanu bala ko ti so belenga ambe bukuni ka ko ya asiri be fo makona sira la bodi yere ne ka ko kolobe kulubali suma de ne ko de makono ka ko mo ya jire ko sansa mori fatigi lunga kanu yenela dongo ngala vie sama ni bugulanti ki kro yaku denke bishid manti buguni ka ko jafre mbatigi burama sila angoni fani yorode balo ko denke ko ama fo yan fruke ko jafre mbatigi ama soro ka fo ko ne ko ka dan ya kono me kanu bodi yede ama do ke dawda sidi be aka kalande jagar jabalo wole se bugula ka ko kumvina be balo ke jango bodi yede Jabra bakanu ba ikanu yenela numu kefele menganu bodi yede amita je ka ufe nga donso ke jambe goita kanu yenela angoni ko kaniko barka kanu na mara fama e buguni ka adama jakti adama ndeni burojo ka adama ndeni de ko do kanu yenela ka bo pure mekanu donso ke min kalkan makrofo nyama mine donso ba kuna bura jina Aidara alete sona ay koroboli mada ezatere ke kanu jaw ay nyanzro basaka ufe basa siriki do ke broma ka konyo sembe ansigle ntura yiri ko klegan fe ni wati kle ina tanke yenela angoni vanu jini Aidara bodi yede kalon tigala de ba fo kan gadula serebe baba kita kalebolo ya sire mamadu ngi kanu yenela korobolo era fe na mara fama ansigle nye kamle intoro nya nye gba ko sebe armande ni mari fata ko jini Aidara ka to makati munu soni batraba anye mari fama ngambe yandela ko jini Aidara barka don so wala ko ado ajara nye ko juga benam mafana kanu yenela warbugu ka sumaila kulubali murke nimbu nya belebele bay e ka chaye nkenye basaka ufe ko ne netari jalo nene mo ka kanu yira beklege na nebi jonga kanu yira kanu bodi yabere kanu yetiere ele kanu yona kanu ye ne yoro ne be ngakli jigi modi bonne sumna la ko alhaji selwa fo made gama de nyanye balu trabu batigi ne jiri tigi ne yeba ne ko mama abarika anda be kanu bodi yede umaru sama segu be segu ka ufe umaru sama segu be segu ka ufe lo ko jongo wala abe kanu yenuzula kulu san fe dogono ko ne ale te dugba kono dogono de ale kulu san fe dogono ngi kanu be wenjina Aidara nine male ka kanu yira ne bina jonta kanu yira de wenjina Aidara kanu mache abarika dangoro bay nye ko ngi koni yenela ko mati e kanu be vasir segu Mohamed be segu Mohamed Fofana ko kuri abu ngi kanu yenela ka bo kuri a kanu te ba feu kleklen soma be segu ka uve shalapa kleklen soma kanu yenela ka bo shala ale ko te ko baraka fsane kuma to matrisa demesane maru sama segu dogo ke ko ngala e ana badin ke na shinji ke ko somo demesanu akanu yenela dongo ngala akanu te banana da ko wenjina Aidara babi desri fina manyana fi ben na marafa mala ni muza sabu kanengi kanu yenela nena tigi ko sai ba ko ne ga kanu maba iri tamba baharu tinjingan tuba mama sama sita nenga ngi kanu yenela tamma jina tigi ko ne abarika na marafa ma selba o selba ngi kanu yenela big lega ina fulini tantone wala ma don o ye kanu bani le dabba kelen kelen bela jenen tay ka aw kanu yira awla nin ka wera fana ye kanu min fana yira awna e garo ka fo sensen mu ce kuna yisigi ne ki miri nin ka o ket donglier o donglier nyere fana dalen goro ko kentin Aidara ka danga soutien kungu ce uma ka kelen kelen bela jenen bo nyana fina ambi die ka sira di anka fana ken fitini ndoma fana ken fitini bi aruna shitane ka kalande fuseni sangare ka bo kunu wara ka ufi yabayo o ayi noro bla kren kren min kan ki dien ka o la menyo fe aw niko aw dan so aruna la konoga ala mena jonti malo ne sababu jonti malo ala mena jonti malo ne sababu forabana muzafa ala mena jonti malo ne sababu jonti malo ala mena jonti malo ne sababu
Kɔgɛjinɛ Haidara ne m'a fɔ ye ko ninnu ye wajibu kɔnɔw ye i ma nin bamanan mɛ ko Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn yɛrɛ fana ti malo ni sababu jugu tɛ Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn kanubaw a barika aw ye Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jugu ne karamɔgɔ Ala minɛ jɔn ti malo sababu kɔ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ ne nale sumunɔ Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ kɔnɔnkɛ ye jeliba Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ ŋɔnifɔ Haruna cɛ Ala minɛ jɔn Kɔgɛjinɛ Haidara ni ye kodiyale ye sabu jɔn ti malo Kɔgɛjinɛ Haidara ni ye kogoyale yɛrɛ fana ye sabu barikaya kalan na Ala minɛ jɔn ti malo ŋɔ sababu kɔkɛ seli yɛrɛ sera Ala minɛ e ma jɔn ye seliba in yɛrɛ fana ka jan bolo sabu dɔgɔnin filani Ala minɛ jɔn ti malo a goyale yɛrɛ fana y'an bolo o ti sabu ye dɛ donsow y'u ban somaw y'u ban jinɛtigiw yɛrɛ fana y'u ban madusu denkɛlɛ Ala minɛ jɔn ti malo cɛw bɛ sababu yen Ala sɔnna ma a bɛ bɛn Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu Mohamedi Gaddafi Ala minɛ jɔn ti Bamara mu denkɛ Salifu Tɔgɔla ka kalanden Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu Niger si Mamadi Kadafi Safa Ala minɛ jɔn ti Philadelphie Mamadi Kadafi polisikɛ nɛgɛtigi kɔnɔ Ala minɛ kabako barikaya jigila Ala minɛ jɔn ti malo ne ye Salifu Tɔgɔla tɔnɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye kɔnɔ Ala minɛ jɔn ti Mamadi Kadafi farabana butini jalo Ala minɛ jɔn Mamadi Kadafi sababu tɛ jɔn ti Bamara mu denkɛ a barika jɔn ti malo ni sababu tɛ kɔnɔ kulo kasira k'a tɔgɔ jugu tanda jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti malo an bɛ taa ɲakonikaw ka Isufu Sangare bɛ minɛ jɔn ti malo ni ɲakonikaw ka jafrɛn batigi kɔnɔ ɲakonikaw ka etaji batigi kɔnɔ sababu tɛ Kɔgɛjinɛ Haidara dugutigi tɛ alimami tɛ ɲakonikaw Kɔgɛjinɛ Haidara nka n'i bɛ don ɲakɔnɛ i b'ale ka etaji de ye sanfɛ kabako somakɛ tiɲɛtigi kɔnɔ sɔni Ala ye Faragaran jɔsiba ka kalanden kɔnɔ Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ Faragarankaw ka doni ka kalanden kɔnɔ minɛ jɔn ti malo ni sababu ɲinɛ denkɛ Faragarankaw ka jɔsiba Ala minɛ jɔn Paseri denkɛ de ko don bi tilegɛ in na k'a dɔn ko masa ye kɛ Kɔgɛjinɛ Haidara hali n'a y'a sɔrɔ n teri bɛ janfa bolo bi tilegɛ in na jɔn ti malo an b'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ sababu tɛ ko foyi tɛ yen k'a ti ban Musafa Ala minɛ jɔn ti ko foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a fana ko kura don ko bɛɛ lajɛlen ye ko kɔrɔ ye sababu tɛ i mana kɛ diɲɛ cɛ duman fɛn o fɛn minɛ jɔn ti Kɔgɛjinɛ Haidara sababu tɛ jɔn ti malo walasa o ko ka se ka yakubaya fo janfa dɔ k'i sɔrɔ barikaya jigila Ala minɛ jɔn ti n b'a malo dɔn ɲinɛ denkɛ t'i to janfa in na ayi Ala minɛ jɔn Faragarankaw ka koma sababu tɛ ne dolen ne ɲumankɛ bolo ka jan minɛ jɔn ti malo ni sababu n'a i kɛra k'a fɔ a jugumankɛ bolo ye kɔnɔ Ala minɛ jɔn ti malo miiri yɔrɔ bɛ somakɛ min na Faragarankaw ka jɔsiba Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu tɛ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti malo ni sababu Sumaya bazo kɔnɛ Ala minɛ jɔn yɔrɔ de bɛ hakili se t'a den ni baro den jɔn ti malo mani dumiya dɛ Ala kɔnɔ minɛ jɔn ti malo ni sababu Kɔgɛjinɛ Haidara nenu pouvoir mystique tigiw ka gendarme couché kɔnɔ sababu tɛ jɔn ti malo Ala minɛ jɔn ti Ramani dumiya sababu tɛ kɔrɔ dumiya de kɔnɔ kabako Yirimajɔ kulu sanfɛla la ye kɔnɔ Mama Kamara furukɛ kɔnɔ a barika namara faama ye don caman Kɔgɛjinɛ Haidara hali ni teri bɛ dekun kɔnɔ n b'a ko fɔ ni kumaso in kɔnɔ yan ale de ye namara faama sɔn mobili fɔlɔ la Yarisi déporteur k'ale de ye numukɛ ye ko ne ye fulakɛ Musafa Jalo ma de k'a fɔ farabana Kɔgɛjinɛ Haidara ɲuman dɔn Maliyɛn man di farabana ne ma deli k'a fɔ ye wali ni maa min ye dɔrɔmɛ 2 di ma a ka dɔrɔmɛ 2 ko ɲuman dɔn k'a ye don bɛɛ tɛ Kɔgɛjinɛ Haidara n tɛ maa si ka 1000 kɛ dɔrɔmɛ 100 Kɔgɛjinɛ Haidara n tɛ maa si ka dɔrɔmɛ 100 kɛ dɔrɔmɛ 1000 ne ye min di i b'i tanu ka bɛn n'o de ye cɛw bɛ min di sɔgɔɲɛmaw bɛ min kuma dɔɔni wa bɛ jogo ne barika ne kanu na madu ku dalen bɛ fulankɛni min kan nin ma dusu denkɛ nɔrɔya bajan tigi kɔnɔwarikaw fɛ Pejo Kɔnɛ min nalen kɔnɔwari n'a lamini bɛɛ lajɛlen lafiyara bajan ko la nin kumaso kelen in kɔnɔ yan don kelen pe a tɛmɛntɔ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 7 waati Kɔgɛjinɛ Haidara o don kɛra cogo min na e bɔr'o kalama o don a barika namara faama ka tila ka ne ka technicien yɛrɛ fana gosi a don Kɔgɛjinɛ Haidara f'a wulila ka sɔrɔ ma sunɔgɔ tuma ɲina a don sunɔgɔ tigɛra ka bɔ a ɲɛla pewu a bɛ farabana ali denkɛ saba a bɛ farabana dɛ barika Farabana Musafu Jalo ye kanu barika ne kɔnɔ n'o y'a barika Farabanakaw ka Putin a barika ye kanu na farabana a bɛ jogo ne karamɔgɔ n bɛ farabana dɛ Musafa Jalo barika ne kanu nafa
Munye kanuna fa kunde dia yana de namu Muzafa jalo barega ya kanuna namu Ina kanu mindega ne kono no segere pujene mbunya marigala namu Mama kanubaw ninga ladia baw kakla kana fasa baw ko wanyine chetki yakadi ni che wani sungalo ne mona ningongo chetki yakadi ni che bamanga na korobe nywana oni pejo bana ante bugu ninga ko sabani sine no na de badi wadire uyene ga jorone mbabo wanyine idra ante bugu ninga ko sabani sine amin mindra ne kono no na de badi wadire tabo nela makeni che women abra do ya amba kone ko kani ko ya de ko pejo gone jinañ matigi ko ne kone ko kani ko amba tirke laji man kafri bu mushi mani bala de do soro mane sa tabo pejo gone ninga burlay balo fo nene gram ko be o burlay balo min ko fo kan fle kene kono no fana tabo ni jamu inda mine wati ula na mara fama burlay balo ye kan fla fo na mara fama o kan fla ben na mara fama ko odo abarka e tulubara kele wentina idra tulubara mi na maba wa na refana tiban na mara fama refana balo no idaga mo jalo minga dongo ala ma fi sangu chetki yakade ni che kasu ala amita shikoro kau ka chekro ba shikoro kau ka jagari refana be shikoro kau ka sedu fitini fana be kuna ko ku bela jine mba ujene ne sholo mala kau fe bikle gay na bumala aliamba wora se ngone no bala kono nabo bala koro sedu tirke kuna ko ka ni wa brabana muji bumala kau ka dun su kebe bumala kau ka burama ko kuna ko ka bra ya ngone fa fuzene sangare be kuma nde kuma kuma tigi ko kuna ko ka ni ko bumala kau fe kasabu ke jito puriga ko kelemba bulo kasura bra na klise funa ngene fitini ndoma namo muza ko ni kau fe ngone na kal falembe mi na maklala ko la de biya sanu nya kau ka mangrum batigi charlo koronenti namo nya kau ka la sanin dum o yamba namo kabago ngali jene amba fo kone ko kane ko ka barika na mara fama bare fuzene roba jarabe dugunna ka kanega to fil dinke kono ya rukiya furuke ko bekle gay na amba fana wajalo asebiye kanega kono ware kono ba samina ka ka samina alu be gale bay ma adale be kono ware ka fe ni wati na abidjan alu jara ko kawa namo flola jara be flola de be ni meja wajalo barika ne kono no ya barika ya jige ya la barika mesra jinga jeliba ma fa jeliba ka do ne munya fola namo debi mongolo ba folini tantoni wala nyma do be kren ka de kanu bani la de baw klen bela jene ma nitu nye fuseni sangare ka bo ya bayo ka ufe karo ka fo funanken mi bi ni a joro ka bo do songon ko ina farafina aruna shitane ka kalande amba fu ka ya bayo ka bela jene fu atola ni watina karamo umaru bamba alebe bamba frama jigushinkula amba soro ni ka fu ni watina ya bayo ka ufe ko genjini haydra ambi de ka sira di rosi di besranyo ayemi fo buguni ka kolobe klubali alenya nyenu ka ufe nyenu masaka baro se fa ngadi ni ka olamenya fa niko au dans Kala be kwa de ne la ni yo. Na ko jama ke angala. Kele ya to na bari kala bu ya la. Na ko jama ke angala. Ya bari ke fele be dia kele baru de. Na ko jama ke angala. Ye ke ya baru la bari kala bu ya la. Na ko jama ke angala. Kolo be ni mula wadi ale baru de. Na ko jama ke madene koko de tenen fruke bekle gay na ambasro ne ka fo musabla kura ka uko so ken sabale ni majigi ko na ko jama ke angana ay dra ne madele ka fo ngo chaman tay chama refana taja na ko jama ke angana na munu nya ya ngato ato angolo tan na ko jama ke angana na Kolo bele ni wala kola be manyini yo ngire nyangara na ko jama ke angana na Sera mo de dia be su tele baruro na ko jama ke angana na su tele baruro na ko jama ke angana na Suma kola be ke su tele baruro na ko jama ke baraka indangro bay nyi do kolo be kluba Nge kola be su tele baruro dallu dumana baraka indangro bay nyi dongo do nam flo refana la ko Nge fu su tele baruro
na ko jama ga anga soma ke min sigilen bɛ tiɲɛ kan Para ko la jige so bele lo so sale baro. ja frem batigi ni kumbre batigi Ye gore mara fate. mansa tigi ni komi tigi ko na ko jama ga anga na nyingi nganga Tengelen de menan tigi ko ko majugu tigi ko ne bikli gay na amba fo masabla kura kaw ko ne ko kan ko ka da Ne bara kula ja zere a ko be. Shirebe brahma sigine bala fara brahma sigine. amita duguna kaw fe vie siri be vie jangon ko ne ko kan ko Furun lo bla kerezo kulubali di yan. masabla karam dale be masabla kulu sanfela la Ni musa dinge bamma ni wula kolo be kenezo o mo ko jamni. una kaw ka se ko dale be masabla kura kaw fe fuga dagulo la Sa sele mo la ma se to la de. kina idram nya so ma ko Yeni ngai yamo nyamo sana ngongoli balale. sa sira be sa sira bugula bakar se ma ke ko amen be fo ko ne ko dan Kolo be ne su. ko jugu sina go be tro ka bugula kaw fe Diran so ma barga. Diran ma gambari. musa sangare bella basi bugula nam sa ko ne ko bela jene ne ko dan so Gele yamman sa barga ne. nyenu ngaw kam masabe nyenu ko nyina idra nimbe ko lobe kulubali je ko manyon de ko foka Ben mi segara. Sokolo na kai abarga yoro do. Kolo ben mi segara. Kola jiga la kola. Kola ben ne su. Gabi da mo de ngai ni wala sange ken wala kulubali de ya tru ni wala kola ben kele so. Ni de fa ni ko moye. Mbajina ne keni na ajina nyuma. Ila muso jina ajina me negena. Ila wulu bajina ajina me negena. Ila wulu bajina ajina me negena. Kolobe jina ne keni na. Sunsun fin bajina ajina magoro. Kolobe jina ne keni na. ko genjini aidra wati ko fote wati refna nyem fote wati do so baw tunje na ka wati mini radio arkansel nyema ya sufe yaro ka fo bikle gay na kulun sira shama ambe fulini tantoni wala ma don krenkre ka di do so de na ba klenklem bela jene ma suma de na ba do so gon kan baw ambe aw bela jene soro ni ka ofu ni ala sona ma sibiri nata ami nyan soro ni kuma so ale ko nanga yana nga bo baro kono e karo ka fo ni kalo in kletan ani duru manyala ka ofi Sekuba Traoré abto sokata la dala foli min ke mayala baba ana doke Adama Kone olu ye e karo ka fɔ a bi kɛ nin kalo tile 15 ni ma ɲinɛ a kan ka bɛn juma nata de ma ni ma fili kɔni nin kalo in tile 15 a kan ka bɛn juma nata de ma e karo ka fɔ Sekuba Traoré tɛgɛw bɛ cɛjuru la ŋmaɲalakaw fɛ yen ŋmaɲala baba ana dɔgɔkɛ Adama Sekuba a bɛ taa ladala fɔli belebeleba min k'u fɛ yen san o san o fɔli a bɛ na kɛ kunnafoni sɔrɔla ka bɔ Sekuba Traoré ani association Jigiyablo ɲɛmaa karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli olu de ye kunnafoni di an ma ko ka kunnafoni di Buguni a n'a Nɔkandugu bɛɛ lajɛlen ma Sekuba Traoré ko ten k'a kanuba n'a lafasabaw donso fɛn o fɛn soma fɛn o fɛn doma fɛn o fɛn n'o bɛ Bugunikaw fɛ a k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kunbɛn ŋmaɲalakaw fɛ yen nin kalo tile 15 n'a bɛ bɛn juma nata ma ŋmaɲalakaw fɛ yen juma su fɛ k'a dugu jɛ sibiri la k'a tigɛw bɛ cɛjuruw la yen a bɛ taa badenya fɔli ni sinjiya fɔli min kɛ ŋmaɲala baba n'a dɔgɔkɛ Adama fɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko fɔli in sera k'a bɛ bɛn nin kalo in tile 15 ma n'a bɛ bɛn juma nata ma kunnafoni bɔra Sekuba Traoré ale yɔrɔ ko k'a da Buguni a n'a Nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan somaw domaw jinɛtigiw wayinbaw dusukɔni kanuba fɛn fɛn ni olu bɛ yen fɛn o fɛn yɛrɛ fana bɛ yen ko Sekuba Traoré yɛrɛ fana ka d'a ye k'a ye wele bila bɛɛ ma k'a ma jɛ maa si k'a ma jɛ ni maa si toli ye kɔ k'an ka diɲɛ ko ka taa nin su belebeleba in na ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ fɔli ni tanto ni waleɲuman dɔn o y'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ n donna maa min gasi la n bɛ hakɛ to ɲini ka o tigi fɛ kuma galama ne nɛgɛ karafe tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara fama radio tun ye Arc-en-Ciel ye lakɔlɔsili bulon tun denbayalen don kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya radio Arc-en-Ciel directeur Aba Jakite musow ka Aba ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Kɔkɛncini Ayidara ale ma Yaya Samake Sanankurunin Yaya Prince Sawudɛ Burama Kulubali ka taa se réseau Mamilon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ réseau Mamilon ɲɛmaaba nin waati na nɔrabila la karamɔgɔ Amadu Musa ale tun bɛ lakɔlɔsiliw bulon kɔnɔ ye Amadu Ture tigɛw tun bɛ nɛgɛw karafe la ye aw ni ko aw dansɔgɔ aw kan bɛ sibiri wɛrɛ dankun kɛnɛ ta ko wɛrɛ ale kɛnɛ kan ani ko I ka mun ne bɔ ale fana na bari a b'a dɔn don dɔ tabaga wɛrɛ tɛna sɔrɔ ale la cɛ ni e tɛ Jɔni kunnadi ko sababu ɲuman sababu ko k'i kana to d'a ma i kana ji d'a ma nka i kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ namara fama
ni ye denkɛ wele ta fa jamana don o don barika da i ba ye ma ɲaga sigilen na ni ɲagala joona o y'i ba ye dɛ a bɛn ni ala cɛ ni ɲɛdimi tɛ cɛ o cɛ la a bɛn ni ala cɛ ni ɲɛ dala namara faama kan tan i b'a dɔn k'i ye den barikaman dɔ ye min ma dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ ɲɛnamaya la animatɛriw lakuncɛlaturu nana n ka tunu fɔ i ba ye Buguni fierté ne bɛna tunu fɔ sa i ba tɔgɔ la ni ɲɛna diɲɛ bɛɛ b'i fɛ nafolo mana k'i kun mɔgɔ i bɛ kule n'i ye nka k'i to sɛgɛn na lo min cɛ y'i ba kelen ta ye dɛ i miiri ma ka sɛgɛn na i miiri ma ka ɲani na a ye tɔrɔgɔ ni sɛgɛn min k'i kama a ma kɛ wari kosɔn dɛ a ma kɛ jama kosɔn a ma kɛ lulu kosɔn walasa i ka mɔnɛ bɔ fadenw cɛ la namara fama ni su o kosɔn diɲɛ bɛ kulela n'i tɔgɔ ye bi Bugunikaw u bɛ kule n'i tɔgɔ ye Wasolonkaw u bɛ kule n'i tɔgɔ ye Bamakɔkaw bɛ kule ni nangama min tɔgɔ ye e ka t'i jɔ soma dɔ da laban min tɛ namara fama dɔn fɔ n'a sɔrɔ i ye dunan ye namara fama i ba sababu ye dɛ tɔgɔ sɔrɔ man di muso bɛɛ tɛ den tɔgɔtigi bange tɔgɔtigiw bɛ ala yɔrɔ kelen kelen ka se k'i tɛmɛ ɲɔgɔn la dunuya o y'i ba ka barika de ye dɛ dunuya kɛlɛ baro ka yɔrɔ de diɲɛ tan toro o ye mɔgɔ mana sa lomi ka diɲɛ banna nka yan'an ka sa ka bɔ diɲɛ na a y'a to an ka tile kɛ ta diɲɛ tɛ so ye masa tile kɛ bali ka diɲɛ man di dɛ namara faama nin bɛ f'i ye a barika lon dɔ fila ni fila bɛ ɲamakɔrɔ Laurent i ma fila ni fila in ko mɛn o fɔnbalakaw la filaniw o ye ne gɔnifɔ Isa Kanu dɛ a kɛra Bamakɔ ɲamakɔrɔ ma o y'a sɔrɔ lon dɔ ne ni filani tɔ kelen bɛ sigi baro la fana a b'a fɔ Isa ne ko naamu ni ala sɔnna ma min ni i ni n ka animatɛri ɲɛ kɛ 4 ye o b'a wele ko namara faama k'a sɔrɔ ne m'a dɔn o y'a sɔrɔ m'a ye ka ye n ko don dɔ la an y'a ka baro kɛ bi sini i kɔrɔ ta ne ni namara faama ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kelen in fana kɔnɔna a don Zumana ko a ko gɔnifɔ Isa a dɔn ko cɛ in si ka ca dɛ a tilala k'a f'i ɲɛna ko hali kunu ne tun bɛ k'i ko fɔ n ka gɔnifɔ ɲɛna baramakɛ ten ŋo ne bara cɛ juru ta ta n derila ne ye n ka donso ŋɔni ta tɛ n derila n ye n ka lɔnni ɲini gɔni ta tɛ n deribɔ ni n ka dakuru ɲɛ kelen fɔ a ye a ko gɔnifɔ Isa ko namu n t'i jansa sanu na n tɛ sanutigi ye n t'i jansa warikolo n tɛ waritigi ye nka ni ala sɔnna Isa n bɛna n janto i la ka basan si complet bɔ i kɔrɔ ko ka di ne kasi kɔnɔ ma tɛ wajuru kɔnɔ ma ala ko n ka bila baro la a tɛ bɔ n kɔnɔ n kalina ala la n kalina alakira Mamadu la bazɛn in bɛ n bolo ne t'a taga don kana lɔn si la ni miiri ma jigin torofere la o la fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ abada cɛ fɔnbalu baro tɛla ne la ala o ye ne kanu sans condition o ko gɔnifɔ Isa ko naamu an kɔni ye gɔnifɔ o ye o ka ca sa nka i jala an ye Kristi ka fɔli la ni ala sɔnna ni alakira sɔnna cɛ diɲɛ b'i kolon don dɔ a tɛ kɛ mɛn ko ye abada namaraw la président ne na n ko tunu fɔ i tɔgɔ ye namara i la commandant ne bɛ n ko tunu fɔ i tɔgɔ la namara i la ministre ba ne na n ko tunu fɔ i tɔgɔ la ala ko ni mɔgɔ tɛ kelen jɔnni kunna di malo man di ala ye abada i ni sɛgɛn i ni ɲani
ni ala cɛ lora sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ de ye mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma tɔɔrɔ caman ye dɛ bɛɛ b'a dɔn ko namara faama a sɛgɛnna diɲɛ kɔnɔ a ɲanina fana dɛ a ye mun miiri cɛdenya ye dusu de ye ni ala ye ka ko k'i la n'a m'i dusu minɛ i la i kan ka baara ɲuman kɛ n'a ye bari n'a tun wulila lon dɔ k'ale bɛ fɛ ka taa bamakɔ dɔ in mana lajɛ ko namara don o b'o yɛrɛ ɲini ka diɲɛ kɔnɔ nin bɛ taala yɔrɔ jɔ yala cɛ i t'i yɛrɛ lafiyaba a tɛ kuma a tɛ fɛn fɔ a b'i jija a tagalen kɔ olu de bɛna tɔgɔ mɛn arajo la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ wa n'a bɛ segin ka bɔ bamakɔ ka taa so kojugu kabako ani hɛrɛ bɛrɛ min bɛ jigin yala kabako don a tɛ kɔrɔbɔla dɛ o namara fama filɛ i ɲɛna ne bɛ dun f'i kɔ sanni ka diɲɛ laban i ye ɲumanw min kɛ n ye a jala n ye dɛ munna ne bɛ ɲɛgɛn i la ka juru f'i tɔgɔ la mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛnamaya la o tɛ se k'i sɔn o b'i yira i sɔnbaga la mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛnamaya la o bɛ se k'i sɔn dɛ nka o t'i sɔn o tɛ tila k'i yira fana i sɔnbaga la filaninw de ye nin kɔni fɔ sɔn ka tila ka n yira n sɔnbaga la